fɔ ko auzubilahi mina shaitanir rajim k'a daminɛ ka sitanɛ gɛn ka bɔ an ka nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔ kanubagaw ko k'a fɔ ye ko nin ka émission mandi daminɛtɔ ye émission min n'o bɛ wele ko zikiri waati kanubagaw an y'o de fɔ ye n ko zikiri ko a tɛna kɛ aw si negela ye an bɛ se k'aw la nisɔndiya cogoya min na k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la zikiri ko ale kɔnɔna ko kan donc kanubagaw an tɛna kuma janya an n'an ka belebele dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi bi ta in ko kɔni a tɛna kɛ basi ye dɛ k'a na bɛ dɛsɛ filamuso mais kanubagaw ne tɛna a fɔ aw ye komi a yɛrɛ b'an bolo yan nɔ mɛn dan o ye mɛn tigila ye a bɛna a yɛrɛ fɔ aw ni ne an bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la cogoya min na an ni sɔgɔma Malimatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne den i yɛrɛ ni sɔgɔma. Nse ni sɔgɔma. Ko di baasi t'i la? Baasi tɛ yen nɔ. Nse. Ayiwa i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an lajɛlibagaw ya. Alhamdulillah yani nga kuma an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim taslima. Me boka mfileli jama bɛɛ lajɛlen fo ka baarakɛla in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ne ye zikiri Asetu Jakite ka n denmuso yɛrɛ fo ko di baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Alhamdulillah. Ok. Zikiri Asetu Jakite ka bɔ min? Asetu Jakite ka bɔ Mali la Bamakɔ Bako Jukɔrɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen ma. Ok, faamuyali sɔrɔ la. Asetu an bɛ se k'a dɔn Asetu yɛrɛ nana zikiri kɔnɔ cogoya min na. Ayiwa o diyara n ye n'i ye ne ɲininka ko ne nana zikiri kɔnɔ cogoya min na o diyara n ye. Ne bɛna zikiri kɔnɔ don min na ne bamuso ye mɔgɔ ɲuman kanu ka d'a ye kosɛbɛ a bɛ taa maɲuman ninnu ka ziyaraw la bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Dubabugu Siriyama Jara a tun bɛ to ka taa u ka ziyaraw la kosɛbɛ. Bon o wagati kɔnɔna na komi ne kɔrɔkɛ dɔw tun bɛ jɛmɛfɔ kɛ quoi o artistes tun bɛ to ka t'olu nɔfɛ ne tun bɛ n sigi n b'u lajɛ u bɛ dɔnkili da cogoya min na u ka dɔnkili da cogo ninnu diyara ne ye kosɛbɛ. Bon ne yɛrɛ kun nana obligé n bɛ to ka tugu n kɔrɔkɛ nɔfɛ pour que n ka se ka u ladege u ta in na. Ala y'a kɛ ne bamuso fɛnɛ tun bɛ to ka taa Dubabugu Sirama ka ziyara ninnu na san dɔ la ale taara ziyara tatɔ ne tugura a nɔfɛ n ka taa ziyara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala y'a kɛ an selen yen ne ɲɛ b'a la olu ka komi olu b'a fɔ zikiri ma ko kalima olu bɛ ka kalima dɔnkiliw da ne y'a ye a diyara n ye n gɛrɛl'u la quoi. Bon musokɔrɔba min tun bɛ ka kalima da ne yɛrɛ baya jate de bɛ so musokɔrɔba in ma. Ne nana gɛrɛ o la ne ko tiɲɛ na n ko ne mamuso n ko aw ka baara in ka di ne yɛrɛ n ko ne bɛ fɛ k'aw ka baara in ladege. Ne y'o fɔ o ma ten ko problème t'a la komi u b'a fɔ ne ma k'u ba tɔgɔma ko problème t'a la a bɛ ka dɔnkili da ne bɛ k'a lamɛn a bɛ ka dɔnkili da ne bɛ k'a lamɛn. Bon ne nana t'o la ne b'a ta o ta ne yɛrɛ bɛ tugu a nɔfɛ ne mana taa ne yɛrɛ tɛ baara foyi kɛ n'olu ka dɔnkili lamɛnli tɛ. Ok, baasi t'o la. O faamuyali sɔrɔ olu la mais Asetu bɛ se ka an hakili lajigin o dɔnkili ninnu dɔ la? Awɔ ne bɛ se ka hakili lajigin o la. O donni kelen kama musokɔrɔba in tun bɛ ka dɔnkili min da ne ka dɔnkili fɔlɔ dɔ da ale tun bɛ k'o dɔnkili in da a bɛ k'a fɔ Sanyɛlɛ masa Sirama Jara de taamana nin na Dubabugu Babile Jara de taamana nin na ayi baba zeuna ko dali masaka ka sange bale bo Sanyɛlɛ masa k'ale bɛ taa tagala Adama Jara ka ɲana suma bɔlen kɔ Sanyɛlɛ masa Babile Jara de taamana nin na o dɔw tun bɛ k'o dɔnkili de da o dɔnkili diyara ne kosɛbɛ kosɛbɛ ne fɛnɛ y'a da u nɔfɛ y'a ye dɔnkilida in nana sɔrɔ o cogoya de kɔnɔna na. Tabarikala faamuyali sɔrɔ olu la Ala k'i bolo mɛn a la. Amina. Asetu y'a da o wagati ka na se sisan ma o bɛ san joli la?
bon o daminɛ ni sisan cɛ kana se sisan ma bon n bɛ se k'a fɔ an bɛ 2007 kɔnɔna ninnu na a bɛ se ka daminɛ o kɔnɔna na n'i y'o n bɛ se k'o de fɔ nin yɔrɔ in na ka bɔ 2007 la ka na sisan ka bɔ ka na sisan na bon 2007 ko ne danna 2007 a ma janya kosɛbɛ quoi a ma janya kosɛbɛ ni ne ma baara daminɛ ni n yɛrɛ ye awɔ tabarikala faamuyali sɔrɔ la i ye album kɛ n ye album kɛ titiri joli bolo la bon morceau 8 ne b'o o kɔnɔna na album kɔnɔna na tabarikala ala ka a ko ta ɲɛ hali bi zigirida kɔfɛ Asetu bɛ baara wɛrɛ kɛ Asetu tɛ baara wɛrɛ kɛ ni zigiri tɛ a bɛ zigiri dɔrɔn de kɛ a bɛ zigiri de kɛ ok faamuyali sɔrɔli la hali bi ala ka zigiri ala ka taa ɲɛ amina ok komi émission yɛrɛ ye zigiri waati Asetu fɔlɔ zigiri ani sisan zigiri Asetu yɛrɛ bolo danfara jumɛn mun ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah o diyara n ye fɔlɔ zigiri ani sisan zigiri ni ne ɲininka ne b'a fɔ n k'a bɛɛ ye kelen parce que an bɛ wagati min na comme sisan diɲɛ développélen don bon moderniser nalen don fɔlɔ zigiri i b'a ye fɔlɔ zigiriw tun bɛ to ka da maɲumanw alakira n'a ka sebaw ani maɲumanw de la bon an bɛ wagati min na comme sisan nɔ zigiri bɛ ka da mɔgɔ bɛɛ la bon bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don quoi ni ne ɲininka ne b'a fɔ fɔlɔ zigiri ni sisan zigiri a taa cogo ka ɲi ok faamuyali sɔrɔli la hali bi ala ka hakilina ɲuman d'a ma Asetu ko diɲɛlatigɛ baara o baara gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la Asetu yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka zigirida daminɛ ka na se sisan ma o diyara n ye ne ɲininka ko fɔlɔ n ye gɛlɛya min sɔrɔ ani sisan n ye nɔgɔya min sɔrɔ i b'a dɔn baara o baara n'i b'a la yanni ka ɲɛ sɔrɔ a la yanni k'a faamuya i bɛ sɛgɛn dɔɔni yanni k'a ɲɛdɔn i bɛ sɛgɛn dɔɔni bon a ɲɛdɔnni kɔfɛ yɔrɔ sɛgɛn kɔni t'o la alhamdulillah bi kɔni fɔlɔ yanni ka a ɲɛdɔn a bɛ da cogoya minnu na n tun t'o dɔn i bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ o kɔnɔ mais bi n y'a ɲɛdɔn alhamdulillah dali ka nɔgɔn kosɛbɛ tabarikala hali bi ala k'a ɲɛtɔ nɔgɔya Asetu ma amina ok faamuyali sɔrɔ la Asetu e ni zigiridala mɔgɔ wɛrɛw aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ wɛrɛw an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ok kalandenw bɛ Asetu yɛrɛ bolo awɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi kalanden bɛ Asetu bolo kalandenw bɛ Asetu bolo Asetu yɛrɛ dan bula ni ne Asetu ne tɛ don min na bi ni mɔgɔ b'u la min bɛ se ka ne Asetu place fa awɔ mɔgɔw bɛ tabarikala awɔ hali bi ala k'i n'u kan bɛn amina ala ka aw cɛ ja kosɛbɛ kosɛbɛ amina rabi ok faamuyali sɔrɔ la Asetu delila ka voyager ka taa kɔ ka zigirida la ou bien Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan alhamdulillah a ma voyager ka taa kɔfɛ fɔlɔ i ma voyager ka taa kɔfɛ awɔ mais Mali kɔnɔ yan nɔ an bɛ taa duguw la an bɛ taa fɔliw kɛ mɔgɔw ye Asetu a bɛ kɔɲɔfɔliw kɛ Asetu bɛ kɔɲɔfɔliw kɛ a bɛ denguluw kɛ hali ni y'a wele concert la a b'o kɛ a b'o fɛnɛ kɛ tabarikala o ɲɛna mais Asetu u b'a fɔ ko n'i ye zigiridala wele k'a ka n'i ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ i komi i yɛrɛ ko kalandenw b'i bolo ko chef a bɛ kalandenw de bila ka taa fɔlɔ fo wulafɛla ni na kɔɲɔ yɛrɛ ja bannen kuma a yɛrɛ bɛ na est ce que Asetu b'olu kɛ bon alhamdulillah o diyara n ye adamaden yani i ka don baara la i ka baara kanu fɔlɔ n'i ye fɛn min kanu i bɛ k'o kɛbaga de o kɛli o t'i kamana gan cogoya si an bɛ baara min na an bɛ baara in kɛ n'i ka baara kɛ ala kama baara ye a ka gɛlɛn ko dɔw bɛ olu k'i sɔrɔ ne ka kalandenw bɛ taa ne ɲɛfɔlikɛyɔrɔ la bon yanni ka ne se a dɔw bɛ baara kɛ n'i ye mɔgɔw wele k'u kana kalandenya la e bɛ fɛ u ka dɔɔnin
bon n'u ye dɔnkili da yani ka karamɔgɔ na a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la o bɛ se k'o tigilamɔgɔ kanu e sababuya la o bɛ se ka k'o fɛnɛ ka ɲɛtaga dɔ ye mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye quoi i y'a faamuya bon ne ka kalandenw bɛ a daminɛ yani ne ka se bon ne bɛ se kɔɲɔyɔrɔ la 15 heures 14 heures ne bɛ taa ne b'a daminɛ ni ne micro ni minɛ dɔrɔn yɛlɛmali tɛ yen ne de bɛ fɔli kɛ sa fo k'a fɔ k'an tilala tabarikala i y'a faamuya faamuyali sɔrɔ olu la ok komi an ye dɔ kɛ kuma na ni kɔni ko ko mɔgɔw ka u sigi k'i filɛ ni y'i ta kɛ kuma ye dɔw bɛ sunɔgɔ surtout fulaw yɛrɛ olu bɛ sunɔgɔ Asetu b'a essayer k'a bila ka se ka a balimaw kunun ka bɔ cogo min na numuso ye ne dɔrɔn numuso kɔnɔna kuma de banna pewu a ma ban fiyewu kuma tununa la i ma ye fulaw de ye numu dilan n'an y'u mulu bila yɔrɔ min na dɔrɔn u bɛ yen nɔ de mais n'u ye fulaw ye dɔrɔn u kɔnɔna kuma bɛɛ de bɛ tunu la pepe pepe k'a bɛ e ɲɛ dalen ka dɔrɔn a banna ye ko ye fɔko b'anw na o diyara n ye ala ka ni sababa bɛn kira bonya ka sɔn sɔlala rasul komi an bɛ sunkalo kɔnɔna na an bɛ ka an ka kira ka sahaba ɲuman n'o ye Seyidina Ali ye an bɛ ka Kaibara kɛlɛ ani Badiri kɛlɛ o bɛ k'an sɛgɛrɛ sunkalo in kɔnɔna na an bɛ Ali fasada k'o kɛ ka suntigɛla bɛɛ ɲɛnajɛ nin wagati in na ala ka sun nɔgɔya an n'an baden alisilamɛ bɛɛ ye kira kanu kosɔn sɔlala rasul sajaja badara sajaja Aliyu Seydina Aliyu Allah sajaja ne kan bi Aliyu de ma iye Seydina Aliyu Allah ngoka uma sajaye wa makani Madina che koma sajaye wa safani mariwa che koma sajaye ala usinu wolo fado koma sajaye wa Mamadu barinkedo kauma sajaye wa ne kami Aliyu de ma nabi kule ngo Seydina Aliyu de la sungalo sumba kauma sajaye wa selikalo seliba kauma sajaye wa mbi foli ladi ne ladi abaga bema ka foli ladi malikuna foni me au kera ne zikiri asetu fe ka foli ladi ngabato ma beritema iye Seydina Aliyu wallahi yara sunɔgɔ bɔlen ɲɛla de a bɔra fulaw ɲɛna minnu sigi mɛ k'an lajɛ kɔni ok kanuba ka an y'o de fɔ a ye ko nin ko in tigɛ basi ye k'an na bi dɛsɛ ne kɔni b'a dɔn kɔni minnu yɛrɛ bɛ gabuguda la bi suntigɛ labɛn na a caman y'i kunkolo keliku dɛ ok o ɲɛna Asetu komi yɛrɛ ko k'i ni zikiritala tɔw dɔw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka dɔn Asetu n'u cɛ bɛ cogoya min na bon problème foyi tɛ ne ni zigidalaw cɛ zigidala kɔrɔbalen fara fitinin kan problème foyi tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ ne ni bɛɛ ka di ani bɛɛ ka di tabarikala ala k'o ta ɲɛ komi émission a bɛ ka surunya Asetu ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ i dɔgɔnin minnu bɛ duguma ka wuli ka se ka ladilikan f'u ye pour que u bɛ se ka kɛ i n'a fɔ aw minnu y'o kɔrɔ ye aw y'a kɛ cogoya min na ayiwa o diyara n ye ne ka numuso ladilikan min bɛ ne bolo k'o lase ne dɔgɔw ma n bɛ se k'a fɔ n dɔgɔw a bɛ se ka kɛ dɔw donna zikiri la sisan olu ka kɔrɔ ni ne yɛrɛ a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ ka kɔrɔ ni dɔw ye mais baara n'a kɛcogo de don ladilikan min bɛ ne bolo k'a f'u ɲɛna an ka baara kɛ ni ala kama baara ye ni maa ye baara kɛ ni ala kama baara ye i b'o de nafa sɔrɔ mais n'i y'a bila i kunna ko wɛrɛ don a bɛ k'i bolo ko wɛrɛ ye zikiri tɛ fosi ye ala tɔgɔ kira tɔgɔ zikiri ma dabɔ fosi kama ani maɲumanw tanu i ka se ka mɔgɔw ko suma ni ala ko suma ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ zikiri kosɔn u bɛ don silamɛya la zikiri dama kosɔn i bɛ dɔnkili min da o kosɔn dɔ bɛ don silamɛya kosɔn o kosɔn bɛ diɲɛ na a bɛ alikiyama o kosɔn min bɛ yen nɔ an k'a lajɛ an ka baaraw kɛ ni ala ko ye
an ka kɛ ni kira ko ye n'o kɛra an bɛ nafa sɔrɔ an ka baaraw caman na o de ladilikan bɛ ne bolo k'o lase n balima bɛɛ lajɛlen ma. Tabarikala faamuyali sɔrɔlu la. Ok Asetu e ka baara yɛrɛ kɔnɔ jumɛn de man di Asetu yɛrɛ ye fiyewu? A diyara n ye ne ɲininka ko ne ka baara kɔnɔ min man di ne fɛn min man di ne o ye sitanɛ baaraw de o de man di ne n ka baara kɔnɔna na mais fɛn min ka di ne yɛrɛ Asetu n ka baara kɔnɔna na ka se ka ne sɔrɔ limaniya la n bɛ limaniya sɔrɔ diɲɛ na k'a sɔrɔ alikiyama n ka baara kɔnɔna na o de ka di ne ye kosɛbɛ. Ala ka se ka limaniya ba di ne ma min bɛ se ka to n tɛ bɔ Ala ka sira ɲuman kɔnɔna na o de ka di ne ye kosɛbɛ. Mais n tɛ sitanɛ ko de fɛ n ka baara la. Ala kana kɛ sitanɛ mɔgɔ ye. Amina yarabi. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ani sitanɛ cɛ janya. Amina yarabi. Ok Asetu ɲɛna an ka fara ɲɔgɔn na tugun i bɛ kanubagaw la nisɔndiya ni dɔnkili ye tugun o la Asetu b'a ka folikan di kanubagaw ma sani a ka taa tugun Asetu bɛ sɔrɔ téléphone numéro min na Asetu bɛ o di kanubagaw ma. A diyara n ye Ala ka ne sababa bɛn n ko bi silamɛya in kɛra dalafɔ ye bi silamɛw an ka sabali n ko bi silamɛya in kɛra dalafɔ ye bi silamɛw an ka sabali n ko bi silamɛya in kɛra dalafɔ ye silamɛw an ka sabali balimaw bi ɲɔgɔn juguya la k'aw ɲɛ silamɛ ye sigiɲɔgɔnw bi ɲɔgɔn tɔɲɔ la k'aw ɲɛ silamɛ ye baaraɲɔgɔnw bi ɲɔgɔn juguya la k'aw ɲɛ silamɛ ye dɔnnibaw bi ɲɔgɔn lagosi la ka ɲɛ silamɛ ye sisan silamɛya in ye ne kɔnɔ gan a silamɛw an ka sabali wala bɛɛ k'i tulo jɔ jaki tɛ situ la mina kuma silamɛ jama kan ka dɔ fɔ mumini jama ye ka foli di ne lamɛn jama ma ka foli di sakana tɔma ma e kɛra sababu ɲuman ye ka foli di cɛkɔrɔba Sise ma ale kɛra sababu ɲuman ye bi silamɛya in bi cogo di namimaw an ka Ala dɔn. O ye tiɲɛ ye bi silamɛya a kuma cayali don dɛ. A cayara yɔrɔ. Ala k'a nɔgɔya. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɔ. Amina. Ala k'an ka Mali suma. Amin amin. Ala k'an bɛn kan kelen ma. Amina. Kira kanu kɔsɔn sɔlala rasulu. Nin wagati in na an bɛ bɔ k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'a la. Mali kɔ kan Mali ɲɛ kan. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ ne na nin wagati in na n bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo k'an ka technicien ɲuman yɛrɛ fo. Bɛɛ tulo b'a la. Ala k'an n'aw simaya Ala kana na baasi kɛ an si la. Amin amin. Ne ka téléphone numéro 76 59 01 27 Maltel 67 43 92 36. Ok baasi t'o la Asetu i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an b'i fo dantɛ foli min na. N yɛrɛ ka foli b'i ye kosɛbɛ nin wagati in na ka bɔ k'an karamɔgɔ fo n'o ye Cheikh Sherif Usman Madani Aidara n'i y'a mɛn yɛrɛ ko zikiri ka développer bi Ala n'an karamɔgɔ ɲuman in sababu an bɛ bɔ k'an karamɔgɔ fo ka Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na ko Ala ka sunkalo timɛ nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen kira kanu kɔsɔn sɔlala rasul k'an ka numumuso yɛrɛ fo numumuso 2 de bɛ n nɔfɛ bi e nana e kɔlɔlɔ ko dun sarabalo fana bɛ n nɔfɛ an bɛ numu fo kosɛbɛ kosɛbɛ i m'a ye n'i ye fila ye yala la yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ a ka numumuso de b'a nɔfɛ parce que olu filɛ nin u kelen tɛ se ka taama u tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ni fila ma ɲa numu ma a bɛ kɛ baara ye walayi n'i ye numu fila ye ka numu tugu a kɔ i m'a ye k'a jigi tugu yɔrɔ dɔ de don parce que a ma dɔn a koro yɔrɔ dɔ la a ka numu de b'a bɔ o yɔrɔ la yen nɔ kabi numumuso ɲɛ dara ne kan a ko Ala k'ale ka kɔnɔ kuma bɛɛ tunun n'ale la pewu. Ne ko ni kɔnɔ kuma tununi la a banna n'i sigi n bɛ kuma don i kɔnɔ an b'a fɔ kuma na an ka ɲɛbila ko la ayiwa diyara n ye ka bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'a la Ala ka an n'aw yɛrɛ dɛmɛ Ala ka arajo in ani tele in Ala k'a bɛɛ taa ɲɛ kira kanu kɔsɔn sɔlala rasul. Ok kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna ko bi ta in k'a tɛna kɛ basi ko min na bɛ dɛsɛ aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan Asetu a ye fasi min bɔ kɛnɛ kan
a ye aw bɛɛ ɲɛɛlɛ a fɛ bɛɛ tun bɛ sunɔgɔ la aw tɛ min kalama a y'o bɛɛ fɔ aw ɲɛna sisan aw bɔra bɛɛ kalama k'a fɔ e kanubagaw k'aw kana ɲinɛ ko ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan an b'a fɔ ɲɛna k'aw kan bɛn wagati wɛrɛ